tarata utukalo kleta ani duru samba fla ani mugani saba amnu sogolendo anani wagatina mali kuna foni bololo sirofe mali kuna foni tv mali kuna foni show facebook sans fait mali kuna foni officiel jamana kono fo se jamana ko felama ama fo bela jalin nyatuma o bismillah ka kuna foni ya ukenaka foni damne la kasangani utukalo klitani saba samba fla ani mugani saba kari du femi kadu kafo army maliani oyi anga jamana fini tigila kawi olu koniye ayira ka foku kon seraka ber koni kani obetomaktu region koni konnala u kon seraka o soro kabo bamakachi tigila mogo koni bulu kle saba koni kele kofe femi karo kafo anga jamana économie ministre ni oye monsieur Aluseni Sanu alef koni anga jamana recensement général koni jabi durnon koni boka da jamana dembela jaralen kuloka mi kera araba temen utukalo kle konoto samba fla ani mugani saba femi karo kafo ni recensement barain koni demne la kata juin kalo kletan ani durla fo tabla décembre kalo kle bisaba ani klena samba fla ani mugani saba wajabu koni bara koni okera institut national de la statistique femi karo kafo ni barain koni kera agent ba bisaba ani nani keme ani biduruni duru de femi yi kadon kafo ressourcement koni kele ko fe ayira kafo ko abidjo koni otari jo fo se fa war milliard ta ani kele ani a kunkan fena ko wa koni atagala femi kafo keme serla bioro ni woro murumuru duru o koni o ba wari koni bora femi budget national le koni konnala wa femi ni recensement min koni kala o koni jabi ye ayira kafo ko femi karo kafo ma million muga ani fla wa saba bikonoto ani duru keme bishegi anduru o koni bi anga jamana kono wa koni o tagala binani ani wulovla murumuru fla olu koni shifina kawi munu koni shite seme santa ani duruka wa okofe binani ani konoto murumuru konoto olu koni olu shibata santa duruka tabla sambioro ani nani la koni ala muso fana koni olu be talike keme serla binani ani konoto murumuru wolovla ko wa koni atagale ala shido mani ore koni be ata sam koni kilikana bla fo sa nani o koni la ko wa koni ala ku population ka croissance o ko le betijo saba murumuru saba keme sarala ama fogoni ne koni anga jamana population koni mogo da hake ya recensement koni kera samba fla ani mogan saba o koni konnala femi karo ka Tombouctou aleni tawdeni koni fanga tigla mogoni des autorités de la région de Tombouctou de tawdeni olu koni nyogonyo do koni boloda mi koni kera utukalo kletani kele samba fla ani mogan saba juma do temeni nyogonyo kunyera koni kute dore wala sa femi karo ka basiki be sekanati ni yero ko fole nun koni konnala chugo yamina femiye kasangani bajangara kaw koni ye boli mi ke do hon temene kaseku koni sogoya koni yira femiye uka jamana na yoro la kana balia o koni ayira ka foko ne wakati na femiye koni ye ville morte u koni ye o wili ka buina do kon kelen koni konna lo bayira ka fo do kon kelen koni konna la ubiseka ta uka ci ubela femiye ka ka fo ukani ni sogoya koni ubina ada kerefe folo ka continue ni uka bara quotidien koni do kon kelen konna la baba nyami ni ale koni tunye dongli dale ni fune koni do nyama kala den koni do ni ale kume dongli da wakati laba ona ale koni bora dongli dala kinyeshi ala koni ka dine koni kelima antina foko atubila kada ka selama kununga akoni nyeshi silame atasira o koni masisa no ni abuke ni asebe ayira ka fo femiye kalo kasanga ni femiye samba jakte ale koni ka fatuli ni baba nyame koni bora ka kuma okula kosobe mi tebe ni kofe femiye awulufa ni oye fune banyini kasi akoroke mabala fuka si awulu pama olu koni boraka ya fanyini ke malien den krene na bela jiralen fe shifina kafara shijela kaka makoro fra dem senika kabila tigi fara seko tigi ka dina ni tabulo bela jiralen ma do fe ku uka ya fa femi karo ka fa baba nyame mako kato diniya kato ko do mbaliyi femi kele ko fe kulungo utukalo kleta ani dani samba flani mogan sabatene kasanga ni safu selu wakati femi karo kafo anga fanga tigila mako keren ala polisi la kaw olu ko njigira baba nyame kaso kamne katakadi aye fanga sola ama fo halibi ala ka jisuma ko ni keni furai ala ka basigina ti kosobe anga jabana kono ko fe anga jamana dongli dalabani bela jiralen ko alema ko petit prince du Courani ale konte ma dogoli anga jamana kono faka se jamana ko felama ni wakati ale raka concert kon bulu dal no france ko fe femi bercy kon nala ale koni boraka ayira ka fo ko femi ka do ko fo maymuna haidara ni mogobe ale wele ko may sirifi ko o koni ye madame jabati femi ka do ko fo maymuna haidara yere koni ni ale koni libi jamana nyama ko mohamed kadafi anel o koni ye bara nyoko nyoke kateme femi ka do ko fo robert geni ale de koni kunye coup d'état
ke Eric Kona Beje ani ale koni ko Ivoirien ka jamana nyama koro mi fatula wakati labaina o furumuso koro koni ngani wati na anga jamana donc de labain koni ayira ka foko Maimuna Aidara koni kera madame Jabati Mariam Ba ni ale tema dogoli ni do ko mako duguli mamu nale ka concert gumbulu dalendo Abidjan ka fe no Côte d'Ivoire dugu ko ni nala ni olu ko ni bora adoko koro ka sangani uka jamana nyama koro banini o Ari Kuna Beje ko ni concert ko ni tarakabla utukalo klitan na samba fla ani mu kan saba mi kera kunungo Palais de la culture kon nala Abidjan ka olu ko ni fe no ama fo concert ko ni kera kuna lo bayi ko sobe anga dongol de la bayin bulu kada ka jama kon bola fantan nani bela jira le fe ka nyogon sor concert ke ama fa ali biala nga sekuni donc yele sa fe ni koni ko Vierge Marie ni chrétien dine ma koni ko Maria Senuni ale koni Jésus bay chrétien dine ma be afotogo ya minani o Nabila Isa koni bido ya nani o utokalo kletanduru samba fla ani mu kon saba o koni ka Assomption kera ka bido ya do re koni manu ba foko ba Maria ka sana yele ama fo alaka Assomption time ko nyumandi chrétien dine ma bela jere le ma jamana kono fo jamana koka alaka anyo kon chama yira ana Femi karo kafo sama moneni ale koni nana wala sa ka se ga femi sanfɛ kalanso kalandenw koni olu lafiya u ka bursi ko la mimi sa yake sabu ka u ka dumuni ko nu ka passe ko ni u ka shiyoro ko koni nɔgɔya ni o sɔrɔli kun ye dekunba ye kosɛbɛ sanfɛ kalanso kalandenw koni ma kada ka ni atunana u kun mi aranjaw de kɛ a nɔfɛ wa a koni kun sɔrɔ man di u fɛ o de se fɛ sama mɔnɛ koni o kɛra application min nana wala sa ka se ga bursi koni sɔrɔli nɔgɔya kosɛbɛ nga o fana nale a yɛrɛ ka fɔ ma kalatu mɔgɔ dɔ kalabanci mɔgɔ dɔ olu fana kun be do ekɔlidenw koni sinkɔrɔ walasa ka se ka u ka waru kɔni taraki ka bɔ u bolo kɛcogo la min yɛrɛ kɔni kun tɛ se ka faamuya o de senfɛ ni burusu kɔni jiginna wagati min na bɛɛ i b'a ye ka fɔ fɛn min ye samamɔnɛ kɔni kɔdi bi don i ka a kɔni application na f'i k'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka taga samamɔnɛ agence kɔni na ni wagati ninnu kɔni na ni sera samamɔnɛ agence dala i b'a sɔrɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ jama de kɔni bɔnnen min ka da kan étudiant bɛɛ lajɛlen nalen mɛ walasa ka se k'i ka kɔdi olu kɔni bɔ i ka application na walasa ka se k'i ka wari kɔni o sɔrɔ Nambora amita farikolo ɲɛnajɛ bina ku ka Tan Club Sport International ni ale kɔni dojo de karate min kɔni jɛnsɛnlen don kosɛbɛ Bamako Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkana kɔni ma ka sanga ni u ka open medecin kɔni ta ko fɔlɔ min bɛna kɛ utukalo tile 22 sanba ani 23 fɛn min ka dɔn ka fɔ ni compétition belebele min kɔni kɛnɛ ka Tan Club dojo fɛn fɛn bɛ Bamako kɔnɔ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkana ma olu bɛɛ dɔrɔn kɔni bɛna ye kɛnɛ kan n'a bɛna kɛ ɲɛnajɛ belebele kosɛbɛ a yɛrɛ kɔni bɛna kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ an ka Bamako stade ba kɔni kɛrɛfɛ 26 mars o kɔni yɔrɔ la ina fama fotogo mina ko baralangolo te ko me ko malangolo de koni be barado be fana mako koni be oye ina fo baralangolo kata soro malangolo koni te se ko barawo koni ke o de sefe chogoroba do koni be shijela mako koni do ale koni ka barade benendo daga batobili ba femi karo ka fo dingulu yoro ani konyo yoro koni olu tobili koni kelima femi ni ambalma ken koni ka baran koni ta kala je ka akoni ka ko una toko koni naje ayira ka fo ale koni mbora u ka dugu de la kabina feni yoro la dugu ba koni konnala anana aduna barawla munu koni manye abulu o kɔfɛ aduna barala mɔgɔ wɛrɛ minnu bolo olu kɔni ye ata boya de la ni a bɛ tobili kɛ u ye ni a bɛ fuma ko boy cuisine ya o kɔfɛ a bɔrɔ la ka don café feere la kada bɔ la ka don kini feere la o kini feere senfɛ a b'a fɔ cogo min na ko ale yɛrɛ kɔni ye dekun caman ye o baaraw kɔni kɔnɔna la ka da kan ko baara ɲɛnamaya kɔni kow la ka a juguyaw kɔni tɛ ban o de kɔni senfɛ ale yɛrɛ nana don dagaba tobili la maaw b'a wele ka taa u ka yɔrɔw la a bɛ taa dagabaw tobi ko baara in kɔni na ale ye a muso bolo don a la k'a denw bolo don a la ka a balimamusow kɔni bolo don a la nka bi alhamdulilayi ale bɛ se k'i ka musakaw kɔni sɔrɔ la nka ale t'a ɲini ale de ka kɛ baara in kɔni kɛbaga nka a kɔni y'a kɛ wa maaw b'a fɔ cogo min na ko a b'a ka baara dɔn a bɛ se a ka baara la cɛkɔrɔba in ka kuma kɔni kɔnɔna la a bɛ a yira k'a fɔ ko maa i kɛra baara fɛn fɛn la a kɛ ni cɛsiri ni jisiya ye ko ni ala sɔnna ma ko i bɛ nɔ bɔ a kɔnɔna n'i y'o kuma in ta k'a lajɛ an b'a fɔ o ye tiɲɛ ama minnu bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn a bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la wa kɔfɛ a minnu bɛ fɛ a ka foliw ka kɛ an ka kunnafoniyaw laban na aw bɛ jamana kɔnɔ aw bɛ jamana kɔ kan fo ka taa se diɲɛ yɔrɔ wɛrɛw ma a bɛ se k'aw sɔgɔ an na ni nɛgɛjuru sira ni o ye 94 42 23 82 ni o ye 94 42 23 82 an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw ka mɛn sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ